dante Dunia ni mere na dan ne ba bla la kan Maliens an b'aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye bi ye tɛnɛndonya ye juillet kalo tile 4 san 2022 aw denkɛ n'aw balimakɛ Abdramane Kulibali aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan an bɛ min wele ko OM live bi sujet belebele kelen b'an bolo an b'a ɲini aw fɛ aw ka sɛbɛkɔrɔ partager ka da kan bi sujet in bɛna se ka mɔgɔ dɔ bali catastrophe la o ye jumɛn ye an balimakɛ dɔ y'an wele ka bɔ fo Allemagne ko a natɔ de don ko kana kaba a muso faga ko ka muso kamalen ko o fɛnɛ faga a ye a yɛrɛ an y'a appel vidéo min kɛ n'a y'a ka billet photo yirana o la awa ale de b'o kan kana Mali la mais retour tɛ yen ko parce que ko ale yɛrɛ b'a dɔn k'a b'u faga k'a bɛ datugu donc ne ye n seko kɛ ka se k'a la dissuader n se ye min ye n y'o kɛ n tilara k'a fɔ a ye n ko bon a k'a jɔ an ka se ka a kuma fɔ émission fɛnɛ kan mɔgɔw ka se cogoya min na k'a wele voilà ka u hakilinataw di a ma parce que a ye min fɔ c'est dur c'est très dur k'a dɔn k'i bɛ kɔ kan k'i muso bɛ ka den sɔrɔ cɛ wɛrɛw fɛ a tɛ dan o ma a bɛ ka tila k'i ka wari de minɛ nkɔ tuguni k'a d'o tigi ma donc e bɛ tunga fɛ o bɛ tunga fɛ a bɛ ta minɛ tunga fɛ k'o ci tunga fɛ wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ma donc c'est vraiment dur k'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka a sɛbɛkɔrɔ partager ka da kan u ka émission n'a partagera mɔgɔ caman ka se ka cɛ in ladi a bɛ se ka cɛ bali ka en tout cas ko kɛ bali kɛ donc au sujet belebele kelen de bɛ an bolo ka tila k'o fara CV kelen kan donc n ye e ni Yayi de wele an ka se cogoya min na k'o ko ka o baro ka o lawaleya Awa Fɔnba k'o fara Yayi Konate kan n bɛ kuma di aw ma aw k'aw ka folikan kɛ rapidement yanni an ka don an ka sujet yɛrɛ kɔnɔna na. Ayiwa o diyara n ye Alajɔn an b'i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔn i ka cɛsiri la ka sɔrɔ k'an filɛlibagaw fo Mali kɔnɔ ani a kɔ kan mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ sanga ni waati an bɛ foli d'u ma dan tɛ foli min na. Merci beaucoup Awa. Yayi i ka folikan fɔlɔ. Bonsoir Alajɔn. Bonsoir. An ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ok merci beaucoup an bɛ an ka sponsor officiel fo o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilaki ye denbalo tɛ denbalo min ɲɛ i bɛ ale di den ma dɔrɔn voilà a bɛ a kisi banamisɛnninw ma ka a mɔdiya ka tila ka hakili ka o diya tama tama tani finman yɛrɛ ka kuma ko n'i b'a di den ma Awa ko o b'a to hali a bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ kolobɔ la ko a tɛna olu si sɔrɔ bilen donc an bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ halisa k'u ka jamukan u ka partager wa u ka Nutrilaki u k'a ɲini ka kɛ u taama ɲɔgɔn ye denw k'a di u ma a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ an ka pharmacie butigibaw ale ni an ka butigi misɛnninw na a filanan o ye boisson énergisante 3 Ors boisson tɛ boisson min ye hakili la Malien bɛɛ bɛ ale dɔn numéro 1 a goût ni boisson si goût tɛ kelen ye i b'a kanɛti kelen min dɔrɔn di to a k'i ka tile bɛ ja Awa donc ka fɔ mɔgɔw ye k'u k'a min u ka galon bɔ an da sabanan o ye regional jus min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ a yiri fo kana se
a bɛ kɛ bidon min kɔnɔ a bɛɛ bɛ dilan Mali la awa yɛrɛ ka kuma k'an ka jiridenw nɔnɔ donc a jiridenw nɔnɔ de bɛ bɔ k'o di an ma ni mɔgɔ min b'a kan a ka ca Ala fɛ fɛn min tɔgɔ ko kɔnɔja i tɛ o ye i ɲɛ la awa ko mɔgɔw ka partager ani an balimakɛ bɛ na kari ɲɔgɔn na sisan nɔ a k'a da don a ka nin kabako histoire in na k'a ɲɛfɔ ko mɛn da ye mɛn tigila ye ni mɔgɔw y'a mɛn a yɛrɛ da u na fɛn caman faamu a ye ne kɔni dabali ban ko a ye n wele k'a to kasi de la ale ye n wele dɔrɔn k'i su kasi kan ko n k'a kɛra cogo di n balimakɛ toli in na a ko n ma ko Alajɔ n bɛ k'i wele ka da kan n bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ n b'a prévu ci ma ne kɔni a ye kamalen in photo ci ma a ye a muso photo ci ma u ka conversation min n'a y'o sɔrɔ a y'o vocal ci ma donc ne ko a ma n ko prévu bɛɛ b'a bolo mais n ko o tɛ mɔgɔ faga kun bɔ i kana na fagali kɛ k'i yɛrɛ don kunbalana donc an n'an balimakɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ k'a da don ko in na k'a bɛɛ ɲɛfɔ n balimakɛ ni wula waaleykum salam wa rahmatulahi an bɛ k'i wele sisan nɔ ka bɔ fo Allemagne donc i kɔni ye weleli kɛ ni kasi ye ko i bɛ fɛ ka na Bamakɔ k'i muso faga k'i tɛ da muso ma k'i b'a kamalen fana faga ok maintenant n bɛ fɛ i k'i da don a la k'a ɲɛfɔ an ye mun de la i bɛ fɛ ka muso faga i b'i pɛrɛ dɔɔni ne fa Alajɔ n bɛ foli bila e yɛrɛ la fɔlɔ ne bɛ yɔrɔ min na bi Alajɔ saya ka kusa ne ma ni balo ye ne ni ka minɛ sisan o ka di ne ye ka tɛmɛ ne ka to baro la parce que ne malola ne malolen de bɛ ka kuma e fɛ tan Alajɔ lan filanw cɛla ne malola an ka fadenw bɛɛ cɛla an ka kabila bɛɛ cogo di Alajɔ ne bɛ yɔrɔ min na bi a bantiriye de i bɛ Kayi mara la ayi i kana dugu tɔgɔ fɔ Alajɔ o bɛ bɛn ne bɛ yɔrɔ min na bi fɛn kɛ ma ka ne degun o ye musoko ye cogo di Alajɔ wagati dɔ la ne bɔra Mali la n bɛ taa n kun da Libi kan Libi taa aventure la ne taara n ye san 2 kɛ Libi ne ye n kɛ ba kan waati o waati kɔgɔjirɔ ne ka sira sɔrɔ ma ɲɛ sa Libi ka kɔrɔbaya n facɛ ye ci bila ma ko n ka segin ka na muso furu la n ko a ma ne bɛ muso min furu kuma n'o la n ko n bɛnkɛ den de ka di n ye furu la i bɛnkɛ den n bɛnkɛ den sabu ka d'a kan ne yɛrɛ ba ntanyana donc o kɔrɔkɛ den ka di ne ye ne b'o furu an bɛ se ka sutura sɔrɔ n ka adamadenya la adamaden ni muso ɲuman t'i kɔ dɔrɔn a b'an teri ye i ka diɲɛlatigɛ bɛ lanɔgɔ fa kun ma sɔn mais ne ka ko ka bɔ a bolo n y'a lafaamuya ko ma ko problème t'a la ko ma segin ka na n bɛrɛncɛ den in furu n bɛrɛ ka n bɛrɛncɛ den furu sisan n ye kalo 6 de kɛ kɛrɛfɛ i ye kalo 6 kɛ kalo 6 de kɛ Mali la ale kɛrɛfɛ ye furu kɔfɛ o kɔfɛ kalo 7 n ye n kun da n ka aventure taga ka tuguni o de tun bɛ ne yɛrɛ kunkolo la n ye sira ta kalo Ala nana k'a ka k'a ye kalo 2 kɔfɛ ne ye garijɛgɛra ka se ka don Itali donna Itali waati min na n ye kalo dama dɔɔni kɛ n nana n wele k'a fɔ ko muso garijɛgɛra dencɛ a kɛra ko duman ye donc a ye dencɛ min sɔrɔ o y'i ta ye quoi i ta ye den fɔlɔ fɔlɔ u ye n wele o la ko caman kɛ ne aw ni waati la n bɛ Allemagne yani n bɛ don Allemagne ne ye den sɔrɔ waati yɛrɛ mun na kɛra le 25 du 12e mois 2017
Donc il den fɔlɔ est le 25 décembre 2017. 2017. Mhm. O kɔfɛ sa ne bɛ n ka aventure tagara. N da Allemagne kan. Ci nana bila ne ma kalo damadɔni kɔfɛ. Mun bɛ se le 6e mois 2018. U ye ci bila ne ma ko n ka muso garijɛgɛra. I jɔ dɛ. I ko a jiginna 12e mois 2017 ko o y'i ta ye. Awɔ. Maintenant ko 8e mois 2000. 8e mois, non 6e mois. 6e mois 2018. U ka ne wele. Muso de garijɛgɛlen don. K'a kɔnɔma don nkɔ tuguni. K'a kɔnɔma don tuguni. A bonyana ne yɛrɛ hakili ma kosɛbɛ. Radio. A bonyana ne hakili ma. Ne yɛrɛ kɔni ma fila kɛ. N ye muso in wele fɔlɔ. Ko ɲɛna a k'a ɲɛfɔ ɲɛna. A waati saya de kun jiginna ne yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ. Cɛ ye gundo ye. N ye muso nin wele. Mana n y'a bagabaga dɔɔni. Caman fɔ a ye. A nana kɛ a y'a fɔ ɲɛna ko kamalennin dɔ ta don. Ko kamalennin dɔ ta ye den. Dɔ ta ye den. A ko n y'a kuma caman fɔ n tɛna don bɛɛ ɲɔrɔ k'o f'i ye ala jɔn. Nana kɛ sababu ye muso in nana kamalennin photo ci ma. Kamalennin ka numéro ci ma. N ye n bolo da n dusu rɔ. A ye kamalennin wele. Semaine kelen ɲɔgɔn a tɛ n ka téléphone ta. N nana sababu ya sa ka vocal ci a ma. Vocal cilen a ma. A ye n jaabi. N ko a ma n ko an cɛ dama don. Nin ko in. Ne tɛna a ta ni dusu ye. Den kɔni b'a bolo. Ne ye wari fɛn o fɛn don furunafolo la. Ne jɛn'a bɛɛ kɔ. Ni a bɛ se ka den kɔni kun di. Den furu. Jɛn'a ma. E ka segin nin yɔrɔ kan i ko i ye vocal de ci a ma i ye mun fɔ a ye. N ye vocal de ci a ma. Ka don kuma ɲɛna k'a fɔ a ye. N ko a garijɛgɛra muso mun na. Ne muso don. A ka di n ye an cɛ dama don an ka kuma. O kɔfɛ an ye ɲɔgɔn wele. N kumana téléphone nɔ. Ne y'a yirara. Wa ye n ko nin ko in. Ne tɛna kɛ ni mankan ye. N ko an ka jɛ an cɛ dama don. An ka kuma ɲɔgɔn ye. Ok. Ne ye wari mun don muso in nɔ. Ne jɛra kɔ. Nafolo fara entretien ni fɛn o fɛn kan. Ne kɔni ni cɛ n'ale yɛrɛ jɔ m'a jɔyɔrɔ la. Ni kun di. K'a kɛ muso ye. Jumɛn? Ka den kun di. A ka furu la. Donc e ko ni a bɛ muso in fɛ e jɛnna furu nafolo kɔ. I ye dépense fɛn fɛn kɛ muso la i jɛnn'o bɛɛ kɔ. Donc ni den fɛnɛ ka d'a ye a k'o fɛnɛ ta k'o kun di. A ka den ta a ka kun di a ka muso furu. Ok. Sabu ka d'a kan n y'o fɔ mun na. Ne n facɛ kumana ɲɔni n bɛ ale sɔrɔ fɔlɔ. N ko n b'i muso nin b'a furu sa. Facɛ ye kuma caman fɔ n ye. Ale ko ne ma ko ne ko n bɛ nin kɛ. Balimaya mun bi a ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛna tiɲɛ. Ok. Donc balimaya in bonya kama facɛ ye kuma caman fɔ n ye. Ko cɛya ye gundo ye n tɛna dɔw bɛɛ ɲɔrɔ k'o fɔ e alajɔ ye. O kɔni sera ka n faamuya k'a fɔ n ka furu sa kɔni n kana da t'o la. Ok. Parce que ne ye muso in furu sa. Hali dugu wɛrɛ la tuguni maa tɛna furu. Muso tɔgɔ bɛ tiɲɛ. O ye balima de tɔgɔ tiɲɛ. An bɔra n'an yɛrɛ ye. Ok. N ye n bolo da n dusu rɔ. Ka se k'a fɔ cɛ in ye n y'a ka muso in furu. Cɛ in y'a yira n na kuma kɔnɔ. Ko ale tɛ se k'a furu. Donc i muso kamalen i ko o de ka muso furu. A ka muso in furu. Parce que ne jɛna. Furu nafolo n ye fɛn o fɛn bɔ. N jɛna a bɛɛ kɔ. Ka muso in ta. Furu la. A ko n ma ko a tɛ se. N jigila misɛnyara kosɛbɛ. Miiri yɔrɔ cayara kosɛbɛ. Maa fa jiginna n kɔnɔ depuis yen yɔrɔ la alajɔn.
A ka di ye ka cɛ faga depuis o yɔrɔ a kelen ka fɔ k'a tɛ muso fɛ furu la. O yɔrɔ la ka cɛ fa ka muso fa. Wa n bɛ yɛrɛ fa ou bien n bɛ taa justice la. O de jiginna n kɔrɔ. N ye hakili jagabɔ tuguni. N ko cɛ ma tuguni. I ko i tɛ se ka muso nin ta. Balimaya de bɛ ne ni muso nin cɛ. Ne ye kojugu k'a rɔ. N b'a kɛ n yɛrɛ la. Ni ne ye e wele fanga rɔ. N bɛ muso fana bɛ wele. Balimaya bɛ don bɔkɔrɔ. O gasi kama. N ko a ka yira n na. Yala nin kɔfɛ. A bɛ se ka muso haramuya wa? A bɛ se ka jɛ a ko wa? A y'i kale n ye a ko ma ko a b'a kale a ba ka taa fɛ goro rɔ. K'a jɛna muso nin kɔ. Anw fɛ yen n'i y'i kale i ba ka taa fɛ boro la a bɛ n'a fɔ i sera o muso ma dɔrɔn i sera i ba ma i bɛ hakɛ to. Awɔ. Nɔgɔ k'a hakɛ to. Anw ka dugu la o kalali ka bon kosɛbɛ. Ne hakili sigira. N ko a ma n ko baasi tɛ. N'i y'o fɔ ne bɛ den kun di. Ne kun ma sɔn fiyewu ka den kun di ka n tɔgɔ sɛbɛn a ka worosɛbɛn rɔ. Mais facɛ kumana n fɛ. N ka den ka sini lajɛ. N ko problème t'a la ne bɛ n tɔgɔ bɛ sɛbɛn a ka worosɛbɛn rɔ. N y'a fɔ cɛ in ye n ko n'a mago jɔra den na waati o waati fana. A ka ne contacter a kana den minɛ a ka taa n'a ye. A ko problème t'a rɔ. An b'an ka sigi la. Ne donna Allemagne ka se san dama dɔɔni. N nana ye tuguni. Ko cɛ in ani muso segira ɲɔgɔn ma tuguni. A kelen ka a fɔ k'a tɛ muso furu wa ko i ka den ta ko a y'a ba ka mɔgɔ ka hakɛ to k'a y'a ba ka tafe siri muso la o bɛɛ de kɔfɛ n ko tuguni ani muso kɛra ɲɔgɔn fɛ. Ani muso tilala ka segin ɲɔgɔn fɛ tuguni. Ɲɔni o cɛ yɛrɛ n ye muso ɲininka. N ko yala cɛ in de ye e ɲini wa e de y'a ɲini. A ko ne ma ko tiɲɛ yɛrɛ ka da Ala kan. Ale ni cɛ in ye ɲɔgɔn sɔrɔ Facebook rɔ. Facebook kan. Facebook kan. Cɛ in y'ale invité. Ale taara. Cɛ in ka kumakan do i bɛ hakɛ to. Cɛ in ko ale ni muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ Facebook kan. Cɛ de y'o fɔ wa? Cɛ de y'o fɔ ale ye muso in ye Facebook kan a diyara ale ye. A diyalen ko ale ye. Ale y'a invité. A sɔnna a taara ale fɛ yen bɔra rɔ. O waati y'a sɔrɔ muso yɛrɛ kama ne bɔra Facebook rɔ. Ale ko ne kana n kɔnɔ ko n tɛ Facebook fɛ ne t'a kan. Ale yɛrɛ ko k'a taara. E muso de ko k'i ka bɔ Facebook kan e bɔr'o kan ja ale yɛrɛ tora kan fo ka kamalen tigɛ a kan ye. Ale yɛrɛ tora kan. A bɛ photo wɛrɛ bila a kan mun t'a yɛrɛ ye walasa ne nɔfɛmɔgɔw kana bɔ a kalama k'a bɛ Facebook rɔ. Tɔgɔ wɛrɛ don a yɛrɛ la Facebook rɔ. Radio i bɛ hakɛ to. O kɔfɛ cɛ in de filɛ ka Ala minɛ ka segin ne muso ma tuguni. Ne ko n bɛ n ka avenir dilan. N bɛ ka n ka du jɔ n bɛ wari ci muso ma. Ne ye 100 ci. N'a sɔrɔ 100 kan ka don so rɔ. N bɛ 50 don so la u bɛ 50 dun ani kamalen dɔ ye. Ani kamalen dɔ ye. Ani kamalen dɔ ye. Radio saya ka fisa ne ma bi ne ma dɔ ye. U ye ko caman k'o la sa. Ne fana ko baasi tɛ. N ko n bɛ e lamɛn kosɛbɛ n b'aw lamɛn. Ni ko ye mɔgɔ sɔrɔ i b'a fɔ yɔrɔ caya. Mɔgɔ kelen hakili kelen. Mɔgɔ fila hakili fila. N ko n bɛ e Ala jɔn wele. Nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. N bɛ se Mali la ni Ala n'a kira sɔnna kalo wɛrɛ n bɛ cun. N bɛ cɛ n b'a ni minɛ n bɛ muso n b'a ni minɛ. N ye n kale masala a ka bon ka kɛlɛ ne ma n b'u bɛɛ fa walahi. Mais ne ma su bɔ. Ala jɔ ne tɛ lafiya. Ayi i jɔ sisan cɛ in bɛ min? Cɛ in bɛ Mali la yan nɔ de ya? Ni cɛ in ko kɛlen. Cɛ in y'a ka recherche caman kɛ. A yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi o ye a taara Allemagne. Cɛ in bɛ Allemagne nin waati la. Ale bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan Allemagne yen de ya? Hakɛ to cɛ in bɛ Espagne nin waati la. Espagne. A bɛ Espagne quartier mun na n y'a bɛɛ sɔrɔ. A bɛ Espagne Almeria. Anw yɛrɛ ka dugura mɔgɔ caman bɛ yen. E ko ko cɛ in bɛ yɔrɔ min Espagne o de tɔgɔ ko Almeria. A bɛ Espagne quartier yɛrɛ mun na u b'a fɔ o ma ko Almeria. An ka dugula mɔgɔ caman bɛ yen. Cɛ in ka kunnafoniya n y'a bɛɛ sɔrɔ ka n bolo da kusa kan ne arajo ne ye baara bila san 1 k'a kɛ cɛ in ka ko ɲɛɲini ye n ti baara fanba caman kɛ.
cɛ in arajon a ka photo bɛ n bolo. I y'o ci n ma. N y'o ci ma. O ye gundo ye an ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Malamini Traoré. Segu ka don. I muso kamalen de tɔgɔ ko Malamini Traoré Segu ka don. Segu ka don. N y'a ka recherche bɛɛ kɛ. A yɛrɛ kan ka na ni kalo nata la. N y'a ka recherche bɛɛ kɛ. Wa n fana ye n ka avion billet tigɛ ka bɛn a ma. Min n'a kama n ma retour yɛrɛ ta o. Ni ala n'a kira cɛ. N ma segin a bɛ segin billet ta fɔlɔ. Mais maintenant o. Cɛ bɛ Espagne yen nɔ e muso bɛ yan nɔ a bɛ e ka sojɔ wari di o ma cogo di ani i muso bɛ ɲɔgɔn ye cogo di? Arajo ni ne ye wari ci muso ma. Ale fana bɛ segin kɔnɔ tuguni ka dɔ ci ni cɛnin ma. A tɔgɔ yɛrɛ fɔli man di ɲɛ bɛ a kɛ. Aw bɛɛ bɛ tunga fɛ a bɛ e ta minɛ ka o ci a kamalen ma. Arajo de y'a to ne bɛ yɔrɔ min na bi sa a ka fisa ni ma balo ye. Mais u bɛ ɲɔgɔn ye cogo di? U bɛ ɲɔgɔn ye cogo di vu que i kɔni ko u kelen k'u bila ɲɔgɔn fɛ ko tuguni k'u taara Espagne o kuma cɛ ka nali de ka ca ni e ta ye wa ou bien mun de la u bɛ ɲɔgɔn ye cogo di? Arajo cɛ in ka nani de ka ca. A bɛ n y'a bolo da kisɛ bɛɛ kan n'a nana Bamakɔ waati o waati a bɛ jigin u ka Yirimajɔ Zerni de la. Zerni nɔ. Cɛ in a bɛ se ka na chaque 6 mois. Donc chaque 6 mois cɛ bɛ na. A bɛ na. Mais e fɛnɛ depuis e taara peut-être 2017 e nana. Arajo depuis ne taara 2017. Ne nana siɲɛ kelen mais arajo fo bi. A ka ca san 3 ye. San 2 ye ne bɛ yɔrɔ min na o de bɛ ne ni mari cɛ ne tɛ se ka na malo fɛ. Malo mun bɛ ne na bi n sigiɲɔgɔn ɲɛna n fadenw cɛla kabila kɔnɔ arajo ne tɛ se ka na. Mais malo cogo di? E ma kan tɛ ka maloya olu de ma ko kuntan kɛ a? Arajo ni e kɔni balimaden malo la kɔni i yɛrɛ malo la arajo. Maintenant e ka objectif de ye sisan nɔ ka i yɛrɛ ka kuma mɔgɔ k'a kɛ to kuma n'a fɔ cogo do i ko i bɛ na parce que i ye renseignement ta cɛ kan ka bɔ Almeria Espagne ka na cu yan donc kunu quand même i appel kɛ i ka billet yira n na effectivement ale b'a ka mais retour t'a kan mais est-ce que i miirila a conséquence la déjà an bɛna i la dissuader i n'a fɔ kunu n ye n seko kɛ cogo min mais e miirila conséquence la k'a fɔ ni e ye nin fagali min b'i bolo ala k'an kisi a ma a projet min b'i bolo n'i sera k'a lawaleya i miirila k'a fɔ k'a bɛ se ka problème las'i ma. Arajo o de kama n ma sɔn ka segin n ma sɔn ka retour ta. N b'a dɔn ko de b'a kɔnɔ o de kama n ma sɔn ka retour ta. Parce que ne ni bi minɛ ou bien faamaw b'u ka baara kɛ ne la. Muso in kɔni o banna o bɛ sa o. Maintenant e ka fagali yɛrɛ n bɛ fɛ k'a dɔn a kunba ye jumɛn parce que i ko i ka wari dunna yala wari dunni de la i bɛna fagali kɛ wa walima le fait que cɛ ni i muso seginna ɲɔgɔn ma nkɔ tuguni de. Ne ka fagali kunba bɛɛ lajɛlen ye arajo ne ma cɛ in a ye i sen fili ne kɔnɔ kelen ka tila ka n ka wɔsi wari fana dun tuguni ani muso. Arajo n ka dɔrɔmɛ kelen fɛn fɛn taara cɛ in kɔnɔ a b'a bɛɛ fɔnɔ ne ye n b'a fa. Ne m'a fa yɛrɛ arajo ne yɛrɛ mago tɛ wari la tuguni k'a fa dɔrɔn k'a ni minɛ dɔrɔn. Ok. O de bɛ ne yɛrɛ lafiya. Ok patron maintenant sisan nɔ. Yani n ka kuma di yayi ni awa ma a bɛ n'a fɔ kunu n ye min f'i ɲɛna déjà ne ko i ma n ko hakili la an ka kuma la i ko n ma ko i ye den fɔlɔ ye donc ala ka hinɛ musokɔrɔba la o taɲana mais e fa jigi b'i kan et puis n'i y'a ye depuis muso ye kuntanko fɔlɔ kɛ i y'a garder c'est parce que i fa de ko ali ni e y'a bila i cousine de don ali n'a tun ye nin kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ a kan ka yɛlɛma e de fɛ n'i y'a bila taayɔrɔ t'a la. Maintenant est-ce que e y'i miiri k'a fɔ e ye den fɔlɔ ye i dɔgɔnin tɔw ka dɔgɔn famille jigi bɛ e de kan e y'i miiri k'a fɔ n'i donna kaso la a bɛna degun min da i fa kan ani dɔgɔninw wa. Arajo n ye munumunu o la siɲɛ caman. O de kama n ko n ye e yɛrɛ ɲini. Walasa n bɛ se ka hakilina sɔrɔ cogo min na. Anw bamananw ko ten u b'a fɔ ko da kunnandi de ka ɲi adamaden ma. Da kunnandi tɛ dɔn jamana f'a ka fɔ.
ne kɔni n ka kuma in fɔ ye ni maa sɔrɔla mun bɛ se ka ne hakili yira na nin waati na ne yɛrɛ ne hakili to ɲɔgɔn fɛ tugun n'a bɛ ɲɛ cogo min na ka se ka ne yɛrɛ la faamuya walima ne bɛ cɛ kan n bɛ n jo kɛlɛ kan n bɛ mun kan o k'a ɲɛfɔ n ye e wele kun y'o la i ka plateau kan o kama. Ok, mais maintenant sisan ne bɛ fɛ ka min f'i ye c'est vrai min kɛra a ka jugu bon an b'an débrouiller sa mais an tɛ diinɛ dɔnbagaw ye hali n'i ye silamɛya ta a bɛ fɔ k'u fana ni fagali ka kan mais ne bolo e tɛ u fagalibaga ye mais n bɛ fɛ ka min dɔn mairie de b'i ni muso in cɛ wa. radio mairie ni muso ye mairie kɛ an ye silamɛ furusiri kɔ. Ok, mais a bɛ e gêner ka muso in ka a bila ka taga wa ka c'est-à-dire k'a furu sa i ye den min sɔrɔ a fɛ ko o den minɛ ko o di ka mɔgɔw ma olu k'o lamɔ ka muso in bila ka taa o b'i gêner a parce que e filɛ ka wari min fɔ wari ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ en tant que i bɛ balo la parce que i y'i photo min ci ne ma hali ni m'i si fɔ n ye sa mais ne b'a dɔn e cayalenba tɛna tɛmɛ san 35 san 36 kan. Kosɛbɛ. Ok, bon donc est ce que ni i ye baara kɛ o i ye wari min tiɲɛ muso la tantɔ i tɛna o ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ. Radio n ye wari mun cɛ a bɛ sɔrɔ nka i ye bɔra ka furusako kuma min fɔ a tɛ furu in den kama ne tɛ se ka furu in sa bɛ na jouer den ka adamadenya kan. Non mais ni furu bɛ sa bɛ jouer den ka adamadenya kan e ka imaginer kɛ e ye i muso faga ala kan kuluwalaw caman yɛrɛ don a n'a cɛ k'an kisi a ma e yɛrɛ dun ye biye min yira ale de b'o ka retour to kan e ke i tilalen muso fagali la e ka minɛ ka datugu e mago bɛ den ka éducation jumɛn de la o la san a fa tɛ a ba tɛ. Radio o de bɛ ne yɛrɛ dusu suma o ka se ka muso in ni minɛ ka cɛbakɔrɔ in ni minɛ o de bɛ ne yɛrɛ dusu suma. Donc ne kɔni bɛ se ka min f'i ye peut-être kuma n'a fɔ cogo don mais mɔgɔ jugu objectif min b'a bolo i b'o dɔn wa. Ka i bɔ i taabolo kan e ka kɛ mɔgɔ jugu ye ka k'a ɲɔgɔnna ye walima i ka tɛmɛ a la. Ok, ne b'a dɔn i ye sifin ye den kelen min ni muso cɛ avenir b'i ɲɛfɛ de a t'i kɔ donc est-ce que a ka di e ye hali ni e ye nin kɛ e ka tila ka bɔ mais e den kɔrɔbalen mɔgɔw ka to k'a yira la ko voilà nin filɛ nin fa de y'a ba faga. Radio o tɛ kɛnɛ ni fana ɲɛna. Donc e ka plan préparelen don mais ala ka plan bɛ ala yɛrɛ bolo e t'o dɔn. C'est vrai min kɛra a ka jugu o ye ne fɛlan ye mais n'i y'a dan ne ma bien matériel ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ et puis i dusu bɔlen don bi i bɛ fɛ ka fagali kɛ mais i kana ɲinɛ k'a fɔ n'i ye fagali kɛ i y'i den ba fɛnɛ faga mais e bɛ se ka nin to yen déjà lebu dɔ b'a kɔ min yɛrɛ bɛ kun a la o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye i ni cɛ ka vocal in ci ma min na a b'a fɔ ko a tɛ muso fɛ furu la o. Kosɛbɛ. Donc ni e ye muso in bila ka taa i y'i den minɛ a la a ye ɲɛmɔgɔ den hakɛ to a ye ɲɛmɔgɔ den min sɔrɔ cɛ dɔ in fɛ ani o bɛ cɛ ni ani o bɛ ɲɔgɔn bolo donc cɛ se bɛ kɛ min ye cɛ b'o k'u ye ni cɛ fɛnɛ ma kɛ e ɲɔgɔnna cɛ jɔlen ye o b'a yira ko muso bɛna to a yɛrɛ ye de o tɛ ala kelen ye k'e ka kɛlɛ kɛ. Kosɛbɛ. Donc ni kɔni y'a dan ne ma fɛn min don a ka jugu c'est dur mais ko dɔ ne place la dɔrɔn ne bɛ yɔrɔ min na aw ka yɔrɔ bila ne place la o jama silamɛ aw k'a lajɛ dɔrɔn bɛɛ ka kuma in da k'a lajɛ dɔrɔn. Non ayi a ka jugu. radio n ko saya ka kusa ne ma bi ni malo ye. Non i ye kuma caman yanni ka fiɲɛ sama k'a bila a bɛɛ kan tɔɔrɔ. Lamɛn i ye kuma caman fɔ peut-être i panna dɔw kunna hali bi sinon kunu i ko k'aw ka kabila yɛrɛ la ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Adama anw ka radio hakɛto anw ka kabila bɛɛ. Depuis ne ma wolo. I ma ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Oui mais e man kan tɛ ka maloya o problème ye min ye a kɛra e de la i bɛ hakɛ to ni maloya la ko don e ma molobaliya ko kɛ donc e man kan tɛ ka maloya donc n'u ye kojugu kɛ olu de kan ka maloya e place la. Ni ye kuma suru ye n ko aw b'u ka waati min na ne bangebaaw kuma sɔn ko ne ka balimaden furu mais ne yɛrɛ de ka wajibiya ko ka se ka n fa la faamuya ka se ka furu in kɛ ne kama don. Oui mais o banna ka ban o yɔrɔ tɛmɛna ka ban o i bɛ se k'i racheter o peut-être i bɛ se k'a fɔ i mansaw ye nkɔ tuguni u ka dɔ wɛrɛ ɲini i ye i tun banna u ta la bon maintenant u ka dɔ wɛrɛ ɲini i ye ça c'est tout à fait possible. Malo ka jugu dɛ.
non malo e b'a dɔn malo bɛna kɛ min ya malo bɛ kɛ min ye i b'a dɔn i taara kaso la tabaga t'i ka cɛkɔrɔba la i taara kaso la tabaga t'i dɔgɔninw na i taara kaso la i den ka éducation ratera bon donc e fa kɛ kɔrɔla ka ban a bɛna to dugulamɔgɔw dala kuma bɛɛ nin ja na o maloya ka bon dɛ ne ko ye mun fɔ a y'a tun ka baara kɛ maintenant ayi an tɛ se k'o a fɔ k'i k'o kɛ an kɔni se min an b'o de ɲɛf'i ɲɛna très rapidement Awa bon a bɛ se ka k'i dɔgɔkɛ ye i y'a ka kuma mɛn donc k'a décidé n'o ka na ka muso faga donc n'i ye kuma mɛn fɛn min don a bɛ digi mɔgɔ la nka e fana bɛ se ka mun de ɲɛfɔ a ɲɛna walasa nin ko min bɛ a dusukun na a ka se ka nin fagali ko in bɔ a dusukun na. Alajɔ an b'i fo ne bɛ se ka min fɔ n dɔgɔnin ɲɛna buna hadamaden n'i ko k'i b'i jo kɛlɛ bɛɛ kɛ i bɛ taa bɔ i jalaki kan kuma dɔ la ko dɔ y'i jo ye i bɛ tɛmɛ a kan ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko muso in furu sali a man di a ye a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ a kun ka d'a ye ko fa de ko a kana furu sa parce que a benkɛ den don donc ale yɛrɛ fana ye taara ni o de ye sisan nɔ donc ale bɛ posture fila la a bɛ cɛya posture la a bɛ kɔrɔkɛya fana posture la voilà bon a tɛ fɛ ka muso furu sa pour que den kama mais sisan ale bɛ fɛ ka na muso faga ka na kamalen faga Alajɔ ale ye denmisɛnnin fitinin de ye a ma don ye don ma ye a kana ka vie bila danger la a kana ka diɲɛ bɔ kɛ fu ye ne bolo ni ko min kɛra ka ban o kɛra a tɛ se ka segin kɛbaliya ye den sɔrɔla ko min na hali n'a sɔrɔ u tun ma segin ɲɔgɔn ma den sɔrɔla diɲɛ fɛn fɛn na o tɛ ko fitinin ye tugun ne bolo a ka muso in to yen a ka cɛ in to yen n'a y'a diya n'a bɛ se ka muso to a ka so k'a balo a fɔra a banna den kama n'a tɛ se k'a to a ka so k'a balo a ka muso in a n'a muso in ka janya ka bɔ ɲɔgɔn na a ka muso wɛrɛ ɲini a k'o furu a k'a ka denw sɔrɔ fɛ hɛrɛ ani baden na o t'a bali n'a sɔrɔ a bɛ se k'a den dɔ in minɛ muso in na k'a di muso wɛrɛ ma a b'o kɛ n'o fana man d'a ye a bɛ se ka den to a bolo ni den kɔrɔyara den b'a fa yɔrɔ ɲini o ka fisa a k'a fɔ sisan k'ale bɛ na ko kana muso faga ko kana cɛ faga hadamaden man k'i ka sariya kiiri tigɛ yɛrɛ ye an bɛ jamana min kɔnɔ ni jamana sariya jamana de don an ka an ka jamana bonya cogo an bɛ ka an ka jamana bonya cogo min na an ka sariya bonya ten an ka da an ka jamana sariya la an ka da sariya tigɛbagaw la an ka danaya du kan an man ka foyi kɛ an yɛrɛ ma ka sɔrɔ anw de ye danaya daw kan k'u bila u ka baara la ne bolo nin yɔrɔ in na sisan kana fɔ k'a bɛ dimi dɔ don a yɛrɛ la a bɛna den min a ye den kelen min sɔrɔ muso bolo a bɛna o kɔ tiɲɛ a bɛ i ye kuma dɔ f'i ka kuma kɔnɔ a bɛ fɔ de ko karisa ninnu fa y'u ba faga wa a y'a faga mun de kama kamalen a histoire dɔw bɛ yen histoire dɔw bɛ yen a tɛ bɔ i kɔ la f'i ka sa i mana histoire dɔw kɛ dɔrɔn i mana hali ni e tɛ yen a baro bɛ bɔ i denw kɔ hali i mɔdenw donc histoire ko ni yɛrɛ y'a damana histoire ye muso filɛ ka min k'ale la ale tɛ o muso de don voilà kamalen de don muso de kan ka maloya mais ale maloya kun tɛ nin na quoi bon a histoire mana fɔ cogo cogo a kɔni ale tɔgɔ bɛ fɔ a la mais muso a tɛ bɔ muso kɔ f'a ka sa voilà bon ne kɔni bolo ne dɔgɔnin ne bɛ min f'a ɲɛna a ka muso to yen a k'a ka wari ɲini a ka ɲini da a ka nafolo ɲini a bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ min su ka fisa ni nin ɲɛnama ye wa a bɛna a ka denw sɔrɔ a sɔrɔ cogo la a kana n'a ka diɲɛlatigɛ gɛlɛya yɛrɛ bolo a k'a fa lajɛ a fa bɛ condition min na hakili la i jokɛlɛ kɔni bɛɛ kɛli a bɛ k'i jalaki bɔ a kɔnɔ merci Awa Yayi e fana bɛ se ka mun f'i kɔrɔkɛ rapidement ok Alajɔ tana Awa ye caman fɔ a la ka ban ne bɛ min fɔ an balimakɛ in ɲɛna dɔrɔn a ka nin bɔ muso in kan a ka nin bɔ a kan muso kamelen tiɲɛ don u ye waleya jugu kɛ mais ne tɛ jigin kamelen na ne bɛ jigin muso yɛrɛ de la donc muso de ye ale janfa i b'a dɔn i furulen don foyi ko t'i la mun bɛ t'i bila kamalen tigɛ la et puis a ko ko kalo kalo a bɛ 300 fana ci muso ma a ma wari ci a ma ko ye 300 i donna kamalen tigɛ la muso de bɛ se ka nin kariya ka ninnu kɛ cɛ la o sɔrɔ kamalen tigɛ kɔnɔna na cɛ y'i to kan ka den ka fɛn bɛɛ kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la ne fɛ i ka ɲi k'o kelen dabila donc solution foyi t'a la nin tɛ se k'a dabila yɛrɛ de
a ka jako ale kana balimaya in yɔrɔ la déjà o tiɲɛna o tiɲɛna a kana na fagali décision ta a kana n'o kɛ a kana na cɛ faga a kana na muso faga sinon a bɛna jouer ale kan a bɛna jouer a den kan donc a k'a to a k'a ye k'a to yen ka taa muso wɛrɛ ɲini mais min ye ko n balima de don n tɛ se k'a furu sa mais mɔgɔ balima bɛna i faga muso bɛ ka min k'a la ni mɔgɔ wɛrɛ y'a k'a la fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ mais i balima yɛrɛ bɛ k'a k'i la donc a kana balimaya in yɔrɔ la a kana hali mansaw yɛrɛ la a k'a furu sa k'a yɔrɔ janya la k'a gɛn ka bɔ a ka so yɛrɛ a bɛ mɔgɔ min fɛ a ka t'o nɔfɛ parce que balimaya kama a bɛ na i ka vie tiɲɛ ka d'i ma jusqu'à ce que i bɛna problème sɔrɔ a sababuya la parce que ale bɛ ka balimaya in yɔrɔ lajɛ k'ale bɛ na a bɛ muso kamalen in faga donc a ka balimaya to yen ka furu to yen a den n'a bɛ se ka hali a den récupérer a la a ka den minɛ a la n'a tɛ se ka den to a bolo ni den kɔrɔbayara a b'a yɔrɔ ɲini a kana n'a fɔ k'a bɛ na parce que n'i y'a ye fagalen décision ta kɛ o bɛɛ b'a jira k'ale bɛ muso in fɛ voilà donc a kana kɛ muso in yɛrɛ fɛ a k'a ye k'a to yen k'a labila a yɛrɛ kana hali a faw lamɛn fa minnu b'a fɔ k'a balimamuso don k'a ka to yen a kana fɛn fɔ olu ye a k'a gɛn n'a nana a k'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔna na yayi i b'a dɔn ala kɛlɛ ma nɔgɔn n'a tun sera ka limaniya sɔrɔ ka muso in n'a kungo to ɲɔgɔn na ala bɛna a ka kɛlɛ kɛ muso in na tana wa mɔgɔ tɛ se ka muso jɛnɛyakɛla mara dɛ a ka gɛn i n'a fɔ a ka fagali to yen a ka muso in n'a kungo to ɲɔgɔn na ala tɛ muso in to yen awɔ mais a ka gɛn a n'a kungo tɛ to ɲɔgɔn na k'a to ne balimakɛ fɛ a b'a gɛn je suis avec Yaye sur ce coup c'est vrai ala kɛlɛ bɛ yen ne kɔni b'a dɔn a mɛnna a jɛnyara a ka tiɲɛ bɛ lasegin a ma voilà cɛ ka tiɲɛ bɛ lasegin a ma ala t'a to muso la parce que nin tɛ nin dabila nin jogo kolon yɛrɛ de ye nin awɔ a ka muso in labila a kana faga a ka fagali to yen pewu n'i y'a dan ne ma moi je n'ai jamais incité quelqu'un à divorcer ici mais n'i y'a dan ne ma a b'a to yen fɛ a bɛ avocat dɔ ta yan a ka n'a sɔrɔ divorce kɛra a den récupérer la o bilara ka taa village la donc ani muso tɛ ɲɔgɔn ye hali lahara i y'a faamuya oui n'i y'a dan ne ma i b'a kɛ ten sinon ni i nana k'i bɛna o procédure ninnu fana daminɛ a tigi ɲɛna idée wɛrɛ bɛ se ka n'i la idée wɛrɛ bɛ donc a ka to yen fɛ joona ka avocat dɔ ɲini o ka baara in bɛɛ kɛ yan donc a kana o y'a sɔrɔ ale den taara u ka village la muso in den filanan min b'a bolo sa o a ko paternité a k'i ban o la komi dɔ b'a bolo Espagne u fila bɛ tunkaranke parce que ni o y'a sɔrɔ mɔgɔw k'a kɛ to a si man ɲi jɛnɛya si man ɲi mais souvent ni a fɔra ko kamalen in sigilen don i b'a fɔ ko muso bɛ k'a kɛ peut-être a mɛnna cɛ kɔ mais i bɛ ka i ni min b'a la o fana bɛ kɔfɛ u fila bɛɛ bɛ kɔfɛ i bɛ dɔ ka sojɔ wari minɛ k'o ci dɔ ma donc o ye fɛn ye fɛn min toléré man di ne bɛ min ɲini a fɛ dɔrɔn a k'a débarrasser ka bɔ muso in na donc il a la vie devant lui pas derrière lui donc a bɛ se ka avocat ɲini a kana sɔrɔ nin baara in yɛrɛ kɛlen don k'a ban pewu donc comme ça ni n'a tigi ɲɛ ma ɲɔgɔn ye o b'i dusu yɛrɛ suma n'a b'a kɛ a kana sara somɔgɔw la dɛ parce que olu balimaya i dɔgɔnin ou bien fɛn a kana olu lajɛ mais i b'a dɔn ni muso in ye hɔrɔn ye même ni cɛ ma fa b'a furu sa ale yɛrɛ kan k'a yɛrɛ furu sa a bɛ taga ka sira malo ɲɛ ka sira tɔgɔ tiɲɛ est ce que ale ka ni hɔrɔn don a man k'i ɲɛ jɔ ale cɛ ɲɛ awa nin tɛ sira malo ɲɛ dɛ et déjà k'a yir'i la k'a tɛ sira malo ɲɛ a ye den sɔrɔ nin ko in na a ye den sɔrɔ cɛ y'i sutura o kan ne hakili la ni i ye maa min bɛ maloya i b'a dan o yɔrɔ ma i b'a dan o ma i ma dan o ma o ni i tilara n ko tuguni ka tɛmɛ n'a ye i ma dan o yɛrɛ ma dɛ u fila bɛɛ bɛ tunga fɛ dɔ bɛ wari di e ma parce que a muso y'i ye malgré i ye nin ko kuntan kɛ i ka se cogoya min na ka so jɔ so min ye e ni ale ni aw denw ta ye i kana i miiri cɛ la kɛ i miiri den na i den min bɛ yen ani a ye i ka kɛnɛma den min yɛrɛ kɔni i t'i miiri olu la i ka taa i ka so in jɔ i bɛ tila k'o wari ta k'o ci kamalen ma i b'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛɲininen sinon ni cɛ dɔw don olu ta yɛrɛ kɔni hali ni u y'a yɛrɛ kɔni n'i jiginna dɔrɔn u b'a fɔ k'i k'a labɔ u b'a labɔ a ka fagali décision bila ka bɔ allo n balimakɛ a ta bɛ na kɛ nimisa de ye quoi allo i ye dɔ mɛn an ka kuma la sa Alajɔn n ye caman mɛn ok n ye dɔ mɛn ok i ka kumakan laban sinon i ka kumakuncɛ kuma bɛ kɛ jumɛn ye parce que an bɛna téléphone bila nin ye an hakilina ye plateau kan yan
nka an bɛ kuma di mɔgɔ tɔw fana ma i bɛ kuma kuncɛ ni jumɛn ye rapidement an ka sɔrɔ ka téléphone labila ni équipe technique pɛrɛ la. Alajon ne bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Ne yɛrɛ bɛ balimamuso 2 minnu bɛ yen n b'u bɛɛ fo. Nka Alajon ne ka kuma laban kɔni ye mun ye halisa ne bɛ aw ka n bɛ yɔrɔ min na n tɛ n yɛrɛ ma tugun. Aw ka dɛmɛ. Ni public minnu b'a la k'u bɛna kuma. N bɛ to lamɛnni na. N bɛ to lamɛnni na. Ok. Alajon e ka contact a bɛ ne bolo. Ok. Ni Ala ye n ka faamuyali bila yɔrɔ min na. An b'o fɔ ɲɔgɔn ye na Ala sɔnna. N bɛ sigi n bɛ public lamɛn. Ne ta kuma laban kun y'o ye. Merci beaucoup Ala ka mɔgɔ faga hide bɔ i hakili la. Donc ka an bɛɛ ni équipe technique pɛrɛ la u bɛ se ka numéro labila mɔgɔ tɔw fana ka participer cogoya min en réalité an balimakɛ dɔw bɛ yen u degunnen don. A dɔw degunnen don dɔw bɛ weleli kɛ u b'a ɲɛfɔ dɔrɔn ko bon n bɛ fɛ i yɛrɛ de ka n bilasira hali n'an ma émission k'a kan. Bon komi an balimamusow kɔni ne m'a fɛ yen ko ouais bon dɔ bɛ bɛɛ la o dɔ bɛ bɛɛ la. Tana wa an ye muso ye mais muso nɔ ma ɲi dɛ. Dɔ bɛ bɛɛ la. Muso kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka ko ba 3 kɛ cɛ la diɲɛ kɔnɔ. O ye jumɛn ni jumɛn. Alajon muso kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka na kamalen yira cɛ la k'a balimaden don. Muso kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka cɛ wɛrɛ den wolo. A cɛ ka su a cɛ k'a dengudi kɛ o ta. A sabanan fɔ. Alajon muso kelen pe dɔrɔn de ye kabako ye cɛ bolo. Wallahi. Allo. Allo. Oui. Oui, ouverture média do. I bɛ k'an lamɛn fɛn min na i t'o ma bɔ i la dɔɔni. Ok. Ok. Kuma b'i bolo rapidement. Oui, kuma b'i bolo. Ok, donc ale taara donc e ko ko fɛn 3. Muso de bɛ se ka na n'a kamalen ye ko y'a balimaden. Muso kelen pe de bɛ se ka na n'a kamalen a cɛ ka so k'a fɔ a ɲɛna k'a balimaden don. Muso de bɛ se ka cɛ wɛrɛ den wolo a cɛ ka so kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn a cɛ t'a dɔn ka tila k'a fɔ k'a cɛ den don cɛ b'a kun di. Muso kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka kabako yira cɛ la k'a yira a dan yira a yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ. Ni muso tɛ mɔgɔ si tɛ se k'a kɛ. Ala k'an kisi. Allo. Oui, allo. Oui. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ne kɔni ye min faamu a ka émission in na quoi. Ne kɔni bɛ min fɔ a k'a lajɛ a ka ji cɛ ko a ka ja muso ko pewu. Voilà. O kɔni ye ne ka hakilina de ye. Sinon mɔgɔ faga ko in o tɛ affaire ye quoi. Bon a bɛna yɛrɛ tɔɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka tila ka taa yɛrɛ tɔɔrɔ lahara fana donc nafa t'o la quoi. Voilà ne kɔni bɛ min fɔ a k'a lajɛ ka ji muso ko dɔrɔn. Ok. Voilà o dɔrɔn de ye ne ka miiriya ye quoi. Merci beaucoup, c'est gentil. De rien. Donc yayi jɔnwala n'aw ko k'aw bɛ tiɲɛ aw bɛ tiɲɛ. An bɛ tiɲɛ. Sinon n'aw ko k'aw bɛ ɲa aw bɛ ɲa fɛnɛ minɛ. Muso kelen pe dɔrɔn de bɛ se k'a cɛ labila fadenw ye a juguw ye. Ouais. Muso kelen pe dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ Alajon. An ka wajulukɛlaba dɔ bɛ yen hakili t'a la mɔgɔ min don nka o tigi ka wajulu dɔ bɛ yen. Paraît-il que ko muso de ye ala mɔgɔba dɔ minɛ k'a di juguw ma. Allo. Ça va. Ça va. I balimamuso tɛ koyi i balimakɛ de mago bɛ dɛmɛ na nin wagati la sans. Ah ma balimamuso ko n balimakɛ. Ah ok. Ne min fɔ a ka sabali. Ko kelen min fa kɛmɛ tɛ sigi mun fɛ fa dɛ. T'a dɔn ka min cogo dɔ fana e ye denkɛ fɔlɔ de. Ni ye jigi bi kan n'i tora ta kaso nin ta kan i laban ka kɛ dangaden dɛ. Ne kɔni min fɔ a ka sabali. Ouais. Parce que muso ni furusa e jigi muso wɛrɛ sɔrɔ min ka fɛn min ɲɛnama ye. Wallahi nin ko min ne yɛrɛ sɔrɔ ne sigilen bilahi ko yɛrɛ mais ni min kɔni fa don a ka sabali. Non a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ koyi n ko kunun yɛrɛ yanni ne ka émission kɛ na ne ye n terimuso mami Mariam Buware
Nye kuma ɲɛfɔ ye k'an to ka mobili kɔnɔ n ye cɛ wele k'a fɔ ye ko bɔn ni n terimuso don a k'a kuma ɲɛfɔ fɛnɛ ye muso de tun a ma se ka mobili boli a y'a gari ko ne k'a ta tellement a jouera a kan mɔgɔ tɛ se k'a lamɛn en tout cas k'a tɛ jouer kan quoi kuma yɛrɛ de n'a ko kuma ka ji kan ko ji bɛ wallahi a ka sabali dɔrɔn walima kɛ min se dɔrɔn sabali i bɛ se ka ne muso in bila i bɛ muso kɛmɛ i bɛ muso caman sɔrɔ min tɛ kana na hali ka bi yɛrɛ fɛ kana ye min dɔ bi yɛrɛ la kana o ci somɔgɔw yɛrɛ ma i bɛ barajiba de sɔrɔ o la ten dakɔrɔla in na wallahi sabali dɔrɔn o de ka ɲi merci ne ka kuma in ye ok téléphone ye 20 72 99 83 sinon yayi ŋuna a ko k'a bɛ tiɲɛ aw bɛ tiɲɛ dɛ an bɛ tiɲɛ ni Ala jɔ ne fɔ ne yɛrɛ bɛ souvent ne a dɔw bɛ fɔ i yɛrɛ tu as du mal même souvent ka da la quoi tellement a dabaliban ka bon allo an ce Ala jɔn a b'a ni ce somɔgɔw de an bara baasi tɛ alhamdulilayi awa n'aw ka baro lamɛn an b'a fɔ cɛ ka sabali bari ni ko in ni a ko k'a bɛ bɔ a ka aventure la ko ka na ninnu fali de kama a y'a ka avenir tiɲɛ billet talen de don o kama a ka billet lasegin ou bien n'a bɛ na fɛn wɛrɛ la ne ko a ma n k'a kana na nin wagati yɛrɛ de koyi n k'a ka billet in annulé voilà a ka billet annulé yɛrɛ de bari cɛ dusu bɛ yɔrɔ min na ne kɔni ne ye fɛn bɛɛ lamɛn k'a ban pewu cɛ dusu bɛ yɔrɔ min na muso ye mun kɛ a ma se ka bɛn a dusukun yɛrɛ de ma mais a ka sabali a k'a ɲɛ jɔ den na a ka a bila a kunna fana n'a ye mɔgɔ faga o ye a yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ tiɲɛni ye lahara tiɲɛna muso baden de bɛ sɔrɔ voilà ale bɛ yɔrɔ min na ale tɛ dɛsɛ muso la muso baden de bɛ sɔrɔ a ka Ala fo k'a barikada ale ma ye kota la quoi muso ni a kamalen de yera kota la voilà a ka Ala fo k'a barikada a kɔni fɛn mun kɔni ye muso marali kɔni a ka muso gɛn balimaya t'o la foyi t'o la bari nin ye k'i danbe la nɔgɔ dɔɔnin awɔ bari diɲɛlatigɛ filɛ nin kana to ka dusu bila hakili ɲɛ fɛn dɔw la ale bɛ ka fali ko mun fɔ nin ye tan ni a nana o waleya dɔrɔn a y'a ka avenir yɛrɛ de tiɲɛ pewu avenir t'a ye tuguni yɛrɛ de an b'a deli a ka sabali ok merci beaucoup sabali kɔni dan t'o la ok an karamɔgɔ y'o f'an ye merci c'est gentil merci inchallah ko an ka diinɛ kɛlɛcɛba dɔ tun bɛ yen ko kafiriw dɛsɛra la fɛn sugu bɛɛ la ko nka k'a muso ni kafiriw de ye bɛnbɛnbɛn sigi k'a ko n'i bɛ fɛ k'ale minɛ k'i bɛ ale yɛrɛ n t'a dɔn bonbonsi de don wa kunsigi k'i bɛ kunsigi de se i bɛ se k'o de minɛ ko k'ale siri o la sinon ko n'u y'a siri fɛn o fɛn na k'a bɛ tigɛ ko muso y'a ɲini ka taa di kafiriw ma Ala k'an kisi koyi allo muso jugu tɔɔrɔ ma kɔnɔ oui ouverture média ro ne fana bɛ hakililata de di ka ko kan parce kuma b'i bolo ale b'a fɔ k'a bɛ billet ta ka taga mɔgɔ faga de kama o de ko b'a kɔnɔ ayi o kɔni tɛ a tɛ taa o kama ni kɛni i bɛ muso de bila ka muso wɛrɛ furu dɔrɔn voilà i bɛ dɔ ta min ɲɛkili ka bon n'a kunkolo ye dɔrɔn mɔnɛ bɛ wuli la i bɛ taa mɔgɔ faga den yɛrɛ ye mun k'ale la k'a bɛ ka den faga den ye mun k'ale la ayi a tɛ den faga koyi ayi dɛ ko cɛ ne tɛ jigin cɛ in na o tana wa mɔgɔ jumɛn bɛ ba yiri nkɔrɔ la a bɛ jigin cɛ la yɔrɔ dɔ la ne fa hakɛ to cɛ nɔ b'a la dɛ yɔrɔ dɔ la cɛ de nɔ don cɛ kumara a ye option 2 d'a ma a ko ok donc n'i bɛ muso fɛ n ye min don muso la n bɛ diɲɛ o kɔ n b'a furu sa i b'a furu cɛ ko a t'a fɛ mɔgɔw k'a hakɛ to k'a y'a ba ka tafe sira a la ko a kɔnɔma don den min na ni den in fana ka di ye n'a jiginna a bɛ taa den d'i ma mais ni den man di ye n bɛ den fana kun di ka n jamu d'a ma ka n diyaɲɛ tɔgɔ d'a ma cɛ ko k'a jɛn n'o bɛɛ Ala jɔ o dɔrɔn fana tɛ dɛ a y'a yira k'a fɔ cɛ yɛrɛ kan ka dɔn cɛ y'a muso furu papier de mariage de b'u ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se cogo jumɛn na a yɛrɛ k'an k'a faamu sisan k'a fɔ ko muso in t'ale fɛ o a t'a fɛ a ka jɛ muso k'o dɔrɔn a ka muso wɛrɛ furu a ka nin ko bɛɛ dabila mais e bɛ billet ta ka billet ta ka bɔ yan ka taga c'est sûr
donc yani k'i yɛrɛ sɛgɛn o bɛɛ la ka taga mɔgɔ faga k'i yɛrɛ bila prison na k'i yɛrɛ ka bi bila danger a bɛ Allemagne donc fɛrɛ kɛ ka muso wɛrɛ furu dɔrɔn i ka jɛni kuma bɛɛ kɔ kuma caman nafa t'a la parce que i b'i ka tiɲɛ i b'i ka lahara fana tiɲɛ donc c'est pas bon. Merci. Ne kɛlen ka ladilikan ye o de merci. Ok donc yayi cɛ in nɔ b'a la dɛ. Alajo i tɛ wari bɔ muso min na muso min bɛ wari d'a e ko yɛrɛ mɔgɔ tɛ ba yiriŋɔrɔ la ka wari d'a yɛrɛ kan k'a d'i ma yiriŋɔrɔ o t'a pɔsɔn nama ye dɛ o t'a pɔsɔn nama ye cɛ in ye mɔgɔ lankolon de ye allo oui allo allo cɛ ka mɔgɔ lankolonya taara ka fɔli dansa an t'o yɔrɔ la an bɛ muso ta cɛ ye dunan de o mais e muso i balima de don i cɛ de don e ka o janfa mɔgɔ tɛ cɛ akiso walekum salam wa rahmatulah Alajon o yam no be live la awɔ an bɛ live la ok kuma kelen dɔrɔn an ye histoire bɛɛ lamɛn an bɛ min fɔ an balimakɛ a k'a bolo da dusu kan muso kelen y'i faga kɛmɛ ka t'i suro mɔnɛ b'i faga i mana don kaso la ni mɔgɔ sugu nɔfɛ o dusukasi ka bon koyi o dusukasi ka bon toro parce que n'ale taara muso in faga sisan ale yɛrɛ bɛ k'a fɔ ale tɛ fɛ den ka diɲɛ ka tiɲɛ n'ale y'a muso in n'ale ba in faga sisan ale bɛna taa kaso la den ni ale tɛ bilen den ni ba yɛrɛ tɛ donc a k'a bolo da dusu kan ale yɛrɛ fɛnɛ ka musokɔrɔba fɛnɛ sara kuma banna a bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ min ka ɲi ni ne pirinpalan a ka muso in n'a kungo to ɲɔgɔn na ala yɛrɛ bɛ tila ka a ka kɛlɛ kɛ tuguni o dɔrɔn de don komi mɔgɔ ka ca ligne na merci vraiment ka émission a ka ɲi kojugu wallahi maaw lamɛn diɲɛ don o don Baptiste Mario ka bɔ États-Unis merci k'an bɛ États-Unis k'a bɛɛ fo donc ne y'o de fɔ ne yɛrɛ bɛ se ka dɔ d'a ma muso min ɲɛkili ka bon n'a muso dɔ in kunkolo ye yayi je t'ai dit parce que ni mɔgɔ sugu kan ka dɛmɛ ka muso de d'a ma min bɛ mɔnɛ bɔ a la han i b'i tiɲɛ bɛɛ don a la a bɛ tila ka t'i fɛn allo Salam alaikum Alajon. Walekum salam wa rahmatulah. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi tɛ alhamdulilah. An bɛ se k'an da don an ka baro la. Kuma b'i bolo i da don a la. Donc an b'a fɔ an balimakɛ a ka sabali sinon. A ko a ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔn koyi. A ma nɔgɔn mais a k'a bila a kunna dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ cɛw bɛ yen quoi. Cɛw bɛ yen. Cɛw bɛ yen minnu ye ko caman muɲu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan dɔw bɛ yen n'u y'u ta fɔ a tɛ kuma bilen o. Voilà donc fagali tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ an bɛɛ bɛ ne yɛrɛ bɛ Faransi de mais bon ko caman bɛ yen a ka sabali quoi a ka sabali a k'a bolo da dusu kan parce que fagali ko min b'a la nin tɛ ko ye quoi i b'a kɛ kɔfɛ dimi yɛrɛ tɛ bɔ yɛrɛ dimi bɛna fara dimi de kan o kɔni ye tiɲɛ ye o tɛ ko bali kɛ donc yɛrɛ bɛ ka foutaise ko min k'a la yɛrɛ donc a k'a da nin bɛɛ kan nin si tɛ kuri aventure a ma nɔgɔn déjà ka bɔ Faransi ka taa Mali yɛrɛ la kuma tɛ Allemagne ma c'est toute l'Europe c'est cher donc a ma taa k'a yɛrɛ bila nin bɛɛ la yɛrɛ. Merci beaucoup. Yeah, donc mon bɛɛ fɔ a mɛnna bɛ k'a ɲini k'aw lasɔrɔ mais a ma nɔgɔn quoi. Ok, souvent a ma nɔgɔn vraiment. Ok, donc an b'a merci hein. Merci. Donc halisa kuma bɛ mɔgɔw bolo donc ni min bɛ se ka an balimakɛ bilasira sinon ko f'a ka fagali kɛ de. Allo. Allo Alajon, a bɛ ça va? Ça va, ça va. Wa somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Voilà, bon n'i y'a ka baro bɛ lamɛn. An bɛ mun fɔ cɛ na fagali kuma ye a k'o dabila. Awɔ a ka fagali ko kuma bɔ a la. Na wa fagali kuma a k'o kuma yɛrɛ da surtout ale bɛ a ti Mali la a bɛ wali jamana de la. Ne bolo cɛ yɛrɛ normal assistance kan ka k'a la. A bɛ waati min na a t'a yɛrɛ bolo assistance kan ka k'a la. Ka mun k'a la? U kan ka assister. Ka assister quoi assistance kan ka k'a la. Oui mais ni a mago bɛ assistance de la o n'a bɛ psychologue dɔ dɔn a ka taa cabinet dɔ la joona joona k'a yɛrɛ lajɛ quoi sinon a tɛ n'a quoi. Mɔgɔ bɛ assistance la quoi. Parce que ne yɛrɛ bɛ kɔfɛ la mɔgɔ bɛ assistance la quoi. Parce que ni mɔgɔ sugu a kari n'ale k'a yɛrɛ faga bon ne bɛ ka jɔrɔ fɔlɔ la fɔlɔ. Parce que ne yɛrɛ bɛ avant la ne b'a dɔn mun don. Ni nin kɛra mɔgɔ la donc franchement n'a sɔrɔ teriw b'a bolo ye donc a mɔgɔ bɛ assistance la quoi. Donc olu ka a n'a hakili fara ɲɔgɔn kan a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn bolo bilen. Donc mun ye muso ye donc a ka muso in fana to yen. Muso in t'a ka muso donc a ka muso in to yen depuis a mana donc a ka muso in bila. Donc a ka muso in to yen bon hali n'a bɛ sɔrɔ a bɛ ka na Mali la donc il faut vraiment qu'on le surveille de très près. Muso in kɔni a ka muso in bila muso ka taa fɛ o kɔni ne ka hakilina de ne b'a di donc franchement
am dawo de ala ka jisuma ke ni foye amina arabi ala ka voilà merci am bi dawo ke donc ala ka am bela girin kisini masha Allah ami ala ka diɲɛ cɛ bɛɛ kisi ni ma nin bɛ mɔgɔninfin faga un coup cɛ yɛrɛ il est je le traite même de comment dirais-je là de héros hein, parce que nin fɛn sugu la i sigilen i kɛra ka cun un coup de ka den kuntan wolo ka n'i fɛ ka tila k'i ka wari ta k'o di kamalenba ma allo allo oui salam alaikum alajon wa alaikum salam wa rahmatullah ça va comme ouvertement la mégala bela jelefu beklo bila ne ga glan mi konna ko cene kaka je muso ningo parce que muso ka cha baby ne ka fo ki ti rebla problem bala aha ne rebe Europe hakla mi mala lebe fanga hakla ta ina fo Europe sigita sama me ando mi be anyono ke me allo réseau donc ale ka réseau ya ban sinon ngo a kuma do be fo mo ya manoko allo Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Toroste. Adama ka ko Italy. OK, am italien be fo. Oh, voilà. Am ka insane. OK. Ay ga fo ngoke. Ko di bone ka se gache. Aka sabali. Aka akilu fa donc. Dia tege pleni. Kile ngote. Ne ala yifu no be mo duma. Ko ka malki jigi iti hera soro. Oui. Bon, balma frudu flenye. O do ko so nera bisranye. O ni nyoroge. Parce que en gavle sur la asirle mamlo don. Ni balma fruke. Awa nanya na alhamdulillah. Wa na tira hono. La tugutala biya bla bena fuye iye tele rehabilitate kablo ni ngon cela. OK. Bon ni be ba ko kono. Comme ala tiga kata. Be bula ale ka sika son kalam. Kana ka ayera fa ka ay padambra am jira ayera la tano ke ni ti mo yo. Ah non ngoni. Mo ni mo golo de bukan. Mais elle est allée sur Rome, depuis bien premier tatouala. Elle a été na kabe na sutwake. Odin na ni pe. Mais est-ce que ote erario ni muso dodo? Non, ni ko erali quoi. Voilà, obu miri ni yoro ma ote se ga gamblen quoi. Ni yoro na ko ke ma yende reconnu. Dobu miro yoro to ma ko damara. Ane na muso na de. Den ke ro kila bulu be ga muso ta. Ko be mo soro. Mais ide bu ya lolo, ne ra de lolo manda bu ya lolo abeta. Abeta fabara. Parce que quand ben kon il a l'homme fa e reconnu de mo ra de balay kan lukol. Ay de reconnu aya jamu ka tay ka janya to dala ga foli la. Wala alema o de ya ka erri mene. Ore kera erel duene ala jo. Ibe se ga muso. Ere kon comme ka na yere ka kundo de kala wi. Ya fam. Aw kana ni ro jande ambi nit be kuma bela mela na ay demu reconnu depuis début année. O den na ni ya ato adamle man ka kala be se de dim fa di ka muso be ka ade on ya wal dendo. OK. Mais chem ya la ebo do. O be edo. Bo wal den se ga ma tai. Kimi damu la tuusila. OK, amba merci beaucoup.
Donc an mana se ka muso kelen fana sɔrɔ yayi o ma kɛ a fɔ mun na a y'o kɛ balimaya de kama mais est ce que i b'a dɔn Ala bɛ mɔgɔ i b'i jugu wolo ka bila i yɛrɛ la i b'i jugu furu ka bila i yɛrɛ la mɔgɔ bɛ den jugu wolo i ka Ala deli tɛ ka den jugu wolo. Allo mais a tun bɛ den ladon mais a tun man ka den kɛ tɔgɔ ni fɛnw a yɛrɛ ka fɛn di den ma. Appel la an bɛ sɔrɔ CV duman ba dɔ b'an bolo an bɛ sɔrɔ k'o bila. Alajɔ sani CV ka kɛ yen nɔ. An bɛ mɔgɔ laban ta an bɛ sɔrɔ ka CV bila. Allo oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Nba. Bon ne kɔni hakilina ye mun ye. Allo oui kuma b'i bolo. Bon ne kɔni hakilina ye mun ye. Fɛn o fɛn bɛ se ka lafiya o ye muso wɛrɛ furu ye. Ka dɔ ta min ɲɛkili ka bon ni muso dɔ in kunkolo ye. Très bien et puis a k'a kɛ fana. Awɔ. Muso ɲuman ye a k'a teliya fana parce que ni ko a k'a teliya. Mɔgɔ tɛ muso furu teliya la. Parce que ale dusu bɛ yɔrɔ min na sisan. Fo muso dɔ ka k'a kɛrɛfɛ. Ouais. Mun b'a a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Sinon cɛ bɔra ka kuma mun fɔ sisan a ye erreur fana kɛ ka waliden nin kɔni. Bon an k'an pan o yɔrɔnin kunna sa comme o kɛra ka ban. Donc an ka jɛ ka solution d'a ma pour que idée min b'a kun na a k'o bila quoi. Sinon kɔni idée kɔni a k'a bila mɔgɔ faga ti solution ye quoi. T'a ɲanama ye tiɲɛ na. Voilà mɔgɔ faga kɔni ti solution ye n'a ye mɔgɔ faga a bɛ ɲinɛ mun kɔ n'a ye mɔgɔ faga a y'a ka diɲɛ tiɲɛ a bɛ don kaso la a ti bɔ. Et puis a ka lakara fana tiɲɛna. O t'a solution ye solution ye fɛn o fɛn a ka se ka muso wɛrɛ furu teliya la. Ok. Mun bɛ se k'a laɲina dɔɔni kɔ parce que dɔɔni kɔni y'a ta kɛ o y'a bannen ye. Ouais. Maintenant ni nali de fana ka d'a ye Mali la a ka nali fana to yen a ka to a bɛ yɔrɔ min na a ka muso dɔ furu. Voilà. Ou bien muso dɔ ka furu yan ka bila ka taa. Ou bien a bɛ se ka kalifa don Ala la ka kalifa don aw fana na parce que aw ye furu caman kɛ. Aw fana tɛna hali bi an bɛna dɔ ka CV bila sa a ma kɔrɔ san 24 ɲanamaba minnu yɛrɛ de ka CV bila san. Voilà pour que a bɛ se ka muso dɔ d'a ma sinon kɔni ale bɛ yɔrɔ min na ni muso yɛrɛ tɛ min ɲɛ di solution na quoi. Merci beaucoup. Ala ka hakili ɲuman di an n'a ma. Ami merci. Donc sans plus tarder CV ɲanamaba dɔ b'an bolo denmisɛnnin fitinin awa. Denmisɛnnin fitinin. Ten chocolat do o ye jumɛn ye sikɔlɔla mɔgɔ do kosɛbɛ a finen tɛ mɔgɔ jɛmanba tɛ ko 1m69 o tɛ mɔgɔ surumani fana ye koyi ayi o tɛ mɔgɔ surumani mɔgɔ jamjanba tɛ a ne bɛɛ hakɛ kelen nka den ka ɲi dɛ a kɔni cɛ ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la y'a ye e m'a nungala ye ne y'a nungala a jɛlen bɛ a cɛ ka ɲi bon awa n'a yɛlɛra ala kabako do awa n ko den ka ɲi Alajɔ a to ten k'a fara o bɛɛ kan i bɛ forme Coca-Cola nin dɔn kɔni awɔ n b'o dɔn mɔgɔw k'a kɛ to k'a sanfɛlani misɛnya ka jigin donc den b'o cogoya de la denmisɛnnin fitinin ko ni mɔgɔ min nakun tɛ sɛbɛ i n'i ka woro tɛ ka yala ka sira t'i la dɛ k'i ka dan yen nɔ dan ye k'a ma s'i ma n y'a fɔ san 24 don ko a ye dɔ kalan kosɛbɛ ala ma se ka garisɛgɛ don bac kɔnɔna donc o b'a jira k'a daminɛ première année fo 11e donc au niveau kɔni bɛ a la donc bac ko a ma se ka o étape a ma se k'o franchi nka maa tɛ se k'a fagali lettre ci a ma a bɛ o dɔn ko a mago bɛ cɛ la cɛ ɲanama min ni furu ka di i ye i ka kɛ mɔgɔ jɛlen ye kɔkan ni kɔnɔna o t'a la problème ba ye ni i bɛ jamana kɔkan i k'i jija i ka nali ka caya walima ni i bɛ se k'a gɛrɛ i la ko ka d'a kan a man di a ye cɛ k'a furu ka taa ka san caman kɛ k'a sɔrɔ a ma na tɛna aw tɛ ɲɔgɔn ye ko denmisɛnnin de don donc ko o man di a ye ni i bɛ Mali la yan fɛnɛ o ye aubaine ye a yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ n y'a f'i ye cogo min a kɔni ko a mago bɛ cɛ la min b'a daminɛ 30 ɲɔgɔn na ka yɛlɛ 30 i kana tɛmɛ 40 fana kan i ka kɛ mɔgɔ jɛlen ye
wa ko cɛ farilafin ka d'a ye ka tɛmɛ cɛ jɛmanw kan ko wa ko sport kɛla ka d'a ye kosɛbɛ ko sport kɛla ka d'a ye mɔgɔ min n'i bɛ boliw kɛ ou bien i bɛ karatew kɛ i kɔni ka farikolo ɲɛnajɛ dɔ kɔni kɛ donc ko o ye a ka gu ye kosɛbɛ donc an bɛ a fɔ mɔgɔw ye ko CV kɔni bilalen filɛ sa maintenant ni u mago bɛ y'a fanga b'a la muso in n'a ka wele dagabana muso in an bɛ numéro dɔ bila u b'o numéro de wele après u ni muso in u bɛ sɔrɔ ka ci ɲɔgɔn na ka d'a kan an ka o service in bɛ yen ni i ye weleli kɛ ale de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ critère kɔnɔ a b'olu ka dossier sama k'o lafili ka d'a kan a ma fɔ sisan ko i kana tɛmɛ san 40 kan dɔw b'a dɔn k'u ka ca ni san 100 u bɛ tila ka weleli kɛ donc du coup an bɛ olu ma fɔ quoi an bɛ olu bɔ a ko la joona donc minnu bɛ ɲininen kɔnɔna na ka se cogoya min na ka sira di olu ma olu ni a yɛrɛ ka se ka kuma cogo min ni i mago b'a la numéro dumanba 70 60 47 49 70 60 47 49 n'i y'o wele dɔrɔn ni an balimakɛ an bɛ kari ɲɔgɔn na an balimamuso plutôt aw bɛ kari ɲɔgɔn na comme ça i bɛ sɔrɔ ka a jateminɛ ni furu ko b'i kɔnɔ i b'a kɛ furu ye komi wagati y'an tan tɛgɛ ma nin bɛ fu siri an ka bi jamukan dan na n bɛ yayi fo a ka déplacement na ka tila ka awa yɛrɛ fɛnɛ fo i ka invitation accepteli la k'a ɲini mɔgɔw fɛ k'u kan ka sponsorw ka produits u k'a k'u talanw ye aw an tɛ se ka kuma bila n'an ma hakɛto ɲini kɛ kayikaw fɛ ka d'a kan vendredi tɛmɛnen an balimakɛ dɔ y'an wele i b'a dɔn i ye émission préparé cogo cogo fɛn dɔw bɛ taa k'i dan donc depuis hali ne kumara n ko erreur damadɔ bɛ kuma la olu corriger i jija i kana kayi fɔ i bɛ dugu min yɛrɛ fɛnɛ la parce que a kun ko k'a tɛ kayi dugu kɔnɔ a bɛ village min na nk'i kan'o fɔ i kana siya fɔ cɛ nana cɛ ye kayi fɔ donc a ko kɛra scandale mɔgɔw ye n wele ka bɔ un peu partout jamana kɔnɔ jamana kɔ kan kayi ani région wɛrɛw ko an bɛ hakɛto ɲini u fɛ kayi la gosili tɛ donc komi u tɛ cɛ dɔw bɛ ne de dɔn a kɛra ne ka émission de la donc an bɛ hakɛto belebeleba an bɛ o ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ ka a fɔ ko ni ala ma basi kɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ reproduit bilen donc an bɛ émission kɔni préparé an b'a interdit u la mais souvent dɔw bɛ yen nɔ ils ont du mal ka se ka u conformer kuma min bɛ fɔ la donc an bɛ 30 secondes di yayi ma ko ani a balimakɛ min bɔra yan vendredi kelenw la ni lujuratɔ don ni a tɛ tɔgɔma donc ko dɛmɛ tun ɲinina ye nka ko maa si ma weleli kɛ donc rapidement yayi i bɛ numéro bila ka d'a kan an balimakɛ dɔ don ko sili kelen bɛ ka mɔgɔ ka hakɛ to a bɛ si yɔrɔ mun kan jeli commencera ka olu minɛ donc ni a sera ka fɛn o fɛn sɔrɔ dɛmɛ hukumu kɔnɔna na k'o tɛ kɛ baasi ye yayi numéro bila rapidement ok Alajon numéro est 77 55 87 88 c'est grave 77 55 87 98. Merci beaucoup Kafi balimakɛ yayi k'a bonne chance ni bɛ fu siri jamukan dan na ni ala man ka jɔn a jɔn na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ émission wɛrɛ hukumu kɔnɔna na merci.